ba fo ni sama folo amba una ka di mba fo ni wati amba ibi ñaar la do ibi ñaar la do doni ay bi ro ñmene do mais yoro kelen ko ni ñaar la be bodo yoro ñme e kabru soge ñaar la ko boni be bodo oh ala xama doni fa ne mun don o destination finale destination finale c'est le saut kabru hein les destination finale donc ala xama doni tali mais ma si me del ka fo kata yoro kabru la ka tracer mati da ni ne mo yefolo jume e yo memo comment si ambi kele du ko no fa ya mo go bi kele ya ya nga parcelle ya nga terrain mais ma si mata kabru la ko yoro do tracer ya ne ke da yoro ma si ma da ya ama sekele lawo o sekele lawo ni mo me na dayo ay o sekele lawo ay kafo ya ma sikina dala fon ni sara do ya famia abina fo ka ta placer réservé ni sara shuga do take tikodi ya mandi mo ko siyo amandi mo ko siyo beta so mandi mo ko siyo eten ñaare ablandan kabure anga so la may mais anga makro boy ko do fo do mina ko alaka masaya bi damine kaburu la alaka masaya bi damine kaburu la ko ni ta don dra bi damine kaburu la ko ni ka ni tara kaburu la sebatigi famon chefariu fantan be dalon halu sega fenke sigatalla ko e kelen ko ni ma miro la itimiri ko aflana ni dona kaburu la depuis bite biye ko depuis moke fo fou de bido mais machine me do kaburu la ka fone kasame ayi ko fu do na ganyao amado ganyao shutu toli kaburu la wa ala ka sebaye ko ni shu do yoro na matubli ganya bi toli mais kaburu la hala ma do ganya ko dende jonne do le ka do kaburu la don ka fo kasame do tolla ati voilà o yalla ha masaye o chey mo chey voilà ko ligi ni fla ni o do kaburu la na mi wajuti ni o chey sino fama utebe na mali kona ya ulugu fa utisa ayo akwa sabana amba fo ami ngon fa ko abanda la tan de kunna ko machi ma fo 400 saraga mbisa yan da ngon fa ko te ayo te 400 sara de fere ayan do ngon fa ay ko no madel ko yefolo ako halma de fanata do yiti fuye foni sara domina ango tugudi ko ni sara i halala du ye munjo woti dola ay nuko ay shuto fini ba fay amisra eta ne morgula ko ni una ne jira jado fo bi do dala ma woti do soko no tako yeso mi jo million bagrika subhanallah ibita ko to goto akwa durna ko ala seba ni mashiti kele ko ni saraga bahali to ko tunu mashita fo ay nani handan shu ay nani ken shu ba fo ay nani fure ay nani shu ko eto ko yara bitunu ko debi men do dinga kono mashiti to ko fo tunu ko to be ala kama sai ko est-ce que am miro na ngo ambola mama me ko bana to ko miro la ko na miro la nyebi no yambul oche uchano no yoro dama do bi di ba fe ka ala kama sai do to kata o yoro no na par exemple kasobu ale ni docteur Sono bo sabana en borango kaburu vala kaburu voilà ni yoro sabana no to kata no ni tarai aka chala fe be limani asoro do ako ni sar hali to ko tunu fol debi ma shudo ko ay nani fure ay nani suye masita fo ay nani karsain amenya me to be fo nginya na madodi kuma ban ni we ay karsa wele we nginya na makoy eri sara ay nan fure fotini tubarikalla bismillah aba anga sara lañi otea bismillah amedo ñuna bi araba marskalo tuli mukan ani kononton sa ba flali ni mukan ani saba bi araba sungalo kalo tuli wolowula aw sura ambola ñekateli soni sabla aya damine aya nduru itle tanduru so anta fo sungalo de amba fo selu ñuna selu sura dogo bi yelo o gati va sɔrɔ sun yɛrɛ tɛ digi bɔgɔ la bɛɛ ɲɛ gannen no seli labɛn na mɔgɔw bɛ ɲinɛ sun yɛrɛ i y'a faamu bismillah le sɔrɔ an ka ta e sɔrɔ
ale kuma na fɛn min kan o de ye sariya sunba kuma minnu bɛ yen ni o projet de constitution ye walasa maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka ale kɔnɔna ko kɔni dɔn o baaraw de kɔni bɛ sen na ko de hukumu kɔnɔna na ko ɲɛmɔgɔw kɔni k'u bɛ ɲɔgɔn ye kɔnɔna kunun ko CICB la walasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka sariya sunba kura kɔni kɔnɔfɛn olu dɔn. Esor alibi ana ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ sunkalo ale hukumu kɔnɔna na kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka minnu kɔni bɔ u sigiyɔrɔ la ni olu ye déplacé ye k'olu kɔni sigilen bɛ ka dɛmɛ kɔni kɔnɔ an bɛ wagati min na i ko sisan baɲumankɛ tɔn mɔgɔw olu fɛ. Esor alibi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ wagati min na i ko sisan min ye nɛgɛjuru siraw olu kɔni basigili ale ni olu yakubali sɔngɔnɔgɔ kɔnɔna ni o ye télécommunication a yira k'a fɔ farafinna worodugu fan mɔgɔw kɔni bɛ ɲɔgɔn lajɛ kɔnɔna Bamako yan nɔ walasa farafinna worodugu jamanadenw olu kɔni bɛ se ka nɛgɛjuru sira kɔni sɔrɔ sɔnɔgɔya la. e sɔrɔ ale ka laseli don. l'indépendant ka laseli ye jumɛn ye? indépendant ale kumalen don fɛn min kan o de ye ko affaire Rasbati min ye sigida nani na ale procureur k'ale kɔni ye sɛgɛ min ye kunnafoli sɛbɛn dɔw kɔni dayɛlɛ n'a bɛ fɔ min ma ko association de malfaiteurs ale ni ka dankari kɛ faso ɲɛmɔgɔw kɔni na ko sigida nani na procureur ale kɔni ye o sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni dayɛlɛ. Indépendant alibi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko ni kɔni ye yurukuruku wale dɔ kɔni min kɛn bɛ sababu kɔni ni ka gɛlɛya kɔni don Espagnol olu ka coopération min kɔni bɛ Mali la yan nɔ alibi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye Mali ko Mali kɔni kɛra Côte d'Ivoire ale kɔni ka client kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ye ka sababu kɛ ko Mali kɔni sera ka kɛ sababu kɔni ni ka sanni kɔni kɛ Côte d'Ivoire olu fɛ yen nɔ min bɛ taa fo CFA wari miliyari 909 ale ni 9 kɔni na awɔ ko Mali kɔni ye Côte d'Ivoire ka client fɔlɔfɔlɔ kɔni ye diɲɛ kɔnɔna na ale ni fɛnɛ ko Mali fɛnɛ kɔni ka fɛn caman fɛnɛ bɛ taa feere Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ. Indépendant alibi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ réforme kofɔlen hukumu kɔnɔna na ni o ye réforme politique institutionnelle a yira k'a fɔ politique tɔn bɛ n'a fɔ ma ko yɛlɛma ale ni M5 ka Mali kura ko olu kɔni bɛ ɲɔgɔn ye kɔni na walasa ka se k'u hakilinataw kɔni kɛ kelen ye alibi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ. Docteur Choguel Kokala Maïga ni ale gouvernement ɲɛmɔgɔ kɔnɔ wagati min na i ko sisan ani a ka gouvernement maatɔw kɔni k'u bɛ ɲɔgɔn ye kɔni na kunun ɲɔgɔn min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan k'u ka ɲi ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ walasa sariya sunba kura kɔni maliyɛn fanba bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɔnɔfɛn kɔni dɔn ale ni ka sɔn a ma. Indépendant ale ka laseli don. Nouvelle Horizon ale kumalen don fɛn min kan o de ye national mɔgɔw ka cakɛda bɛ n'a bɛ fɔ ma ko UCHA ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ adamadenw kɔni ka hakɛko ta fanfɛla kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kani bozokaw olu fɛ yen nɔ a ka ni a ye ko bamanciwale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔli ma février kalo tile 27 tɛmɛnen min kɛra sababu kɔni ni ka mɔgɔ 1,631 ni ka olu kɔni yɛrɛ kɛ ka kɛ ni lakanabaliya kɔni ko olu kɔni yɔrɔ kɔni bila ko a kɛra sababu fɛnɛ ye min ye ekɔlidenw kɔni ka 900 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni tɛ ka se ka kalan kɔni sɔrɔ ka kɛ ni lakanabaliya o ye. Nouvelle Horizon hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye MINUSMA mɔgɔw kɔni ye ka kɛ ni déplacéw ye kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka minnu bɔ o dagayɔrɔ la min na ka kan olu fɛ yen nɔ MINUSMA kɔni ye baara dɔw kɔni daminɛ ni o ye ka jibon dɔw kɔni di ni ma kofɔlen ninnu ma walasa u ka gɛlɛya dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na. Les Échos wele. Les Échos ale kumalen don fɛn min kan o ye référendum constitutionnel fɛnɛ ye ko an wagati min na ye ko sisan ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲi ka jateminɛ kɔni kɛ ko mɔgɔw man ka ban a sariya sunba kofɔlen kɔni na k'a sɔrɔ i ma a kɔnɔ ko kɔni sɛgɛsɛgɛ ni k'a dɔn. Les Échos ale ka laseli don hali bi ani Les Échos bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale yɛrɛ k'a fɔ wagati min na ye ko sisan ko musow ka kalan kɔni ko o jɔdaba kɔni bɛ u ka min bɛ tali kɛ u ka hɛrɛ kɔni sɔrɔli o la. Les Échos ale ka laseli don. Le canard déchaîné tɔnkɔnɔ dimine. Tɔnkɔnɔ dimine
ale kumana fɛn min kan o de ye ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko faransi kɔni ye jeu kɔni kɛ ko nka ko a perdira kana déchaîner ka jaw fɛnɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ a yira k'a fɔ min ye faransi ale kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ kulo la ko wayi ko ado ko Assimi kɔni ye ale tɛgɛ kɔni kari ko Alassane ka dɔ fara sanction kɔni ka Alassane kama kan wagati min na i ko sisan ko fɛn kɔni tɛ se ka kɛ bilen ko an bɛ ala minɛ ni nin ye o hukumu kɔnɔna na Emmanuel Macron ale muso kɔni jɔlen bɛ ja la ni ka i tɛgɛ da kun ko ne furadama y'a f'i ɲɛna k'i ka nin cɛ in to yen kana décédé ale ka laseli don an b'a kuncɛ Gosson Scorpion ale kumalen n'o fɛn min kan o de ye jamu fanga ni o ye 26 mars ye an bɛ wagati min na i ko sisan ko ale kɔni ye san 32 kɔni sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o Assimi Goïta ale kɔni taara a monument kɔfɔlen kɔnɔna ni ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni tora ni jamu fanga kɔni nani na ni ka taa tasibila kɔni kɛ olu ye Scorpion ali bi n'a bɛ tugu ɲɔgɔn fɛ Scorpion ale fɛnɛ kumalen bɛ farafinna worodugu an fa mɔgɔw ka ɲɔgɔn lajɛ min kɔni bɛ ka kɛ Mali la yan nɔ nɛgɛjuru sira ta fanfɛla kɔni na ko ɲɔgɔn lajɛ kofɔlen kɔni ko nin ye a ta ko 20 de ye Scorpion ale ka laseli don an bɛ saloli kɛ n'ale dɔw b'a fɔ Gosson dɔw b'a fɔ Bunteni mais Bunteni ni Gosson tɛ kelen ye a jɛn fara jumɛn ayi dɛ a ta fara jumɛn Bunteni tɛ finmanba in de ye Gosson ye jumɛn ayi Gosson ni Bunteni tɛ kelen ye ayiwa c'est bien sûr Etienne Niari abla nan Ponkoro kɔni b'o dɔn dɛ Ponkoro o tɛ Ankoro ya mi a bɛ min namasa danga fanfɛla la o de ye Ponkoro ye Bamakɔ Pɔnfɔlɔ a tɔgɔ sisan a tɔgɔ i b'o dɔn a tɔgɔ sisan a bɛ wele cogo di o ye pɔn mun a tɔgɔ b'a la sisan Pont de Martyr o de y'a Pont de Martyr voilà parce que ale yɛrɛ bɛ taa bila monument de Martyr la yen kana fɔ square Pasilumba ale pont de ye pont fɔlɔ ye o y'a jɔ waati min na an mɔkɛ bɛ tun b'a wale pont Vincent Auriol indépendance taara ko Barilabugu pont a y'a mɛn pont filanan jɔra u ko pont kɔrɔ révolution marche kɛra o ye Alpha y'a yɛlɛma ko désormais c'est le pont des martyrs voilà o de y'a tɔgɔ ye a tɛ wa fo sisan a b'o de la dɔw b'a fɔ pont fɔlɔ fɔlɔ voilà maintenant le monument des martyrs ni jiginna pont kan monument mun ɲɛsinnen do ma o de ye monument des martyrs ye pont yɛrɛ tɔgɔ pont des martyrs ok a selekini na la pyramide des souvenirs maintenant monument mun bɛ pont daminɛ n'i bɛna jigin pont kan u bɛna yɛlɛ pont kan le monument des martyrs ale yɛrɛ jɔra an bɛ don min na don ɲɔgɔn na le 29 mars 1995 Alpha Oumar Konaré yɛrɛ de ye a k'a fɔ cogo la denkuli kɛ k'a faamu ka taa Kolombo kari maintenant le pont des martyrs ko c'est à la mémoire de la révolution de mars 1991 érigé pour que nul n'oublie ceux qui ont donné leur vie pour l'avènement de la démocratie. Alpha ko pont monument ni bi jɔ ka kɛ hakili jigin ni tasibila ye mɔgɔ minnu ni tora parce que mɔgɔ minnu u joli bɔnna mɔgɔ minnu ni tora kɛlɛ la pour que démocratie ka na Mali la pour que mɔgɔ na ɲini u kɔ abada i y'a faamu le monument même mun de b'a la n k'ale jɛ n'i b'a dɔn mun de b'a la n'i ɲɛ b'a la monument yɛrɛ mun de b'a la muso dɔw ɲɔngirilen don musow ni ɲɔgɔn don den kunna très bien sanfɛ o kɔfɛ jumɛn de bɛ yen o kɔfɛ jamaw jaabi muso in kɔfɛ voilà bon monument fila de bɛ o yɔrɔnin ok le monument est orné d'un tableau de la foule de l'artiste peintre malien Smela Diabaté. La toile montre un enfant assis en pleurs, torse nu avec du sang déboulonnant sur le front. Sous ce garçon, une foule immense marche avec des pancartes sous lesquelles on peut lire non au parti unique, vive la démocratie. Un monument foulé. Flana monument Djugna, il y a la sculpture de la femme et son enfant. La statue représente une femme implorant le créateur devant le corps sans vie de son enfant. Ça aussi, c'est une œuvre du peintre sculpteur Mamadou Somé Koulibaly.
décédé en 1997. Le monument des martyrs se dresse à l'entrée du pont des martyrs, non loin de la pyramide des souvenirs. Les martyrs sont ceux qui sont morts lors de la révolution de mars 91 et précisément le vendredi 22 mars 91. Ok? C'est pour leur rendre hommage. Le monument a été inauguré le 29 mars 95 par le président Alpha Oumar Konaré en personne. Oui. Voilà. Ça, c'est le monument, sa description, son sens et sa valeur. Maintenant, pour maintenir la révolution de mars, pour que Mogo Kananako, Alpha est fin, ou les fins de marquer, Atete est quelqu'un qui follow. Atete a fait le carré des martyrs. Ni tara nyarela kaburu selekanina. Yanni ka vire dron carré des martyrs. Mogo Moussara révolution na. Ulu Togobe. L'Islam talo ni yaye. Do ere kaburu do dona orola. Ulu kaburu be. Mais Mogo Moussara. Mou dolendo. Ulu Togobe kokoka. Wa Togo na Achi. Oui, quel est Atete de hockey le 26 mars 92, une année après la révolution. Ensuite, Alpha et Mouké. Alpha a fait le monument des martyrs, la pyramide du souvenir, le stade du 26 mars. 26 mars, Alpha a marqué Ganzande. Parce que 26 mars, c'est Moussa Bindo. Il y a fameux. Donc, ni Mogo Niga, ça dit 26 mars. 26 mars, c'est du Moba, 26 mars, c'est Moussa Bindo. Pour que Mogo Niga. Est-ce que tu as femme? Les autres, ils disent pont des martyrs, pyramide de souvenirs, carré des martyrs, Asera Balantama, comme le stade du 26 mars. 26 mars, c'est la fin de la dictature, début de la révolution. Donc, tu vas Alpha marquer Gaza. C'est un autre monument. Maintenant, il y a un autre monument. Le monument qu'on appelle le monument des martyrs. Pour que Mogo Yinako, Alpha est au monument, ni tara carré des martyrs là, yani que do monument do Jolondo, dala. Au Kelen. Raison c'est que mon Mali là, au Alpha est Alpha Joy, oui. Et ça m'a fait 2001 à 2002 là. Donc Alpha est Kelen que Djemana, raison be, Faba be la Kelen. Pour que Mogo n'a Kanyinako. Il veut pas Mogo. Et puis Mali, parce que Wilika Jo Kera, Segou, Akara Kai, Akara Sikaso, Akara Yorobe. Donc Alpha est Nimbeke pour que ma chicane se Kenyine, 26 mars. Donc Alpha est Nimbeke. Donc on va récapituler le pont des martyrs, le carré des martyrs, le monument des martyrs, la pyramide du souvenir, le stade du 26 mars et le monument aux morts dans toutes les régions. Mais le stade du 26 mars, c'est un peu de temps. Et tu dis? Et mon nom? Il y a un peu de temps. Comment ça? Par exemple, c'est le stade Salif Keita. Non, c'est Alpha a construit ce stade. Il n'a pas de le nom. Il a construit spécialement ce stade pour mettre ce nom. Mais on peut changer. Ça doit être il y a famille. Donc ça c'est la révolution de mars 91 qui magnifie. Sinon à un construction. Mais pour mon point parce que pour ni révolution de mars 91 mon ke watimina sur le bumako kura be pont kelin de ba. Ni ko ni ba ko fe ni bina ya ni makuruta ko ni fo jago ka teme pont. Bon watimina kelebe ke école de mu ba ko fe. Comme mars bi ke du ko no. Olu kanga Pontique Kukuna, au Pontique to, c'est dessus au pont bloqué. Donc, pont bloqué, Mouchira, do Sara pont sans. Donc, on est comment? Au bout de justifier. Voilà, il y a famille ça. Voilà. Donc, on est bien pour le bica foyer. Dans le Haklibala.